kabi septembre kalo tile 30 a fɔra lɔ min na ko Burkina Faso kɔnɔ Paul Henri Sandaogo ka fanga ɲini ka dafiri ka se ka jamanakuntigiya di colonel Ibrahim Traoré ma o dilaso kɔnɔ yan yɔrɔ sifinw ani filankɛw olu bɛ u nisɔndiyali yirara su ani sɔgɔma o bi bɔra ka se ka dugu munumunu bɛɛ kɛ k'a fɔ ko olu janya ni fanga dafiri nin ye ko Paul Henri Sandaogo Damiba b'a ka fanga walansɛmɛ yaasa ka se ka to maa kura ka se ka fanga ta ka se ka kɛlɛ ɲɛnama kɛ jadi kɛlɛ ni kosɔn. Anu bɛ yan depuis mercredi lo an taara an ka laɲini ni sabila an bɔra k'a fɔ k'an ti Faransi fɛ an ti Damiba fɛ donc ala y'an ka dugawu jaabi effectivement an ye capitaine dɔ sɔrɔ capitaine Traoré Ibrahim a nana sauver a ko a bɛna gɛn n'an ye an fana bi ala da la a kana kɛ Damiba ɲɔgɔn ye. Anti Damiba fɛ ale anti Damiba fɛ Damiba le mankan ye a mankan ye Roch Bɔ ka fisa n'a ye Roch Bɔ ka fisa n'a ye Roch Bɔ ka fisa n'a ye an t'a fɛ sini an t'a fɛ an t'a fɛ. An baara kɛra ni an ta capitaine Ibrahim Darakan le an sigɛra Damiba kɔrɔ an dɔgɔninw an kɔrɔ an faw o bi sara gansan foyi t'u sɔrɔ la an bi yan bi sɔgɔ min na an bi tugura MPCR kura dɔ kɔ an bɛ se la patrie là-bas la patrie là-bas la patrie là-bas la patrie là-bas oui c'est ça. Ne ye Burkina bɛ 100% ne Mali ni Burkina dugu kelen don Mali ni Burkina dugu kelen don Damiba le ɲini ka Burkina bɛ lɔgɔ bɔ maliyɛnw na o ni Mali drapeau don o k'a lɔn ko Assimi Goïta c'est quelqu'un de représentant an tun bɛ Mali kɔ cogo min na an tun bɛ Burkina bɛw kɔ ten ni fasodenw min bɔra ko Burkina ɲɛ fɛ ko Damiba ka taa an b'a fɔ a k'a ju ta ka taa.